Balma ou beka janfa ou labe. Janfa beka labe Premier ministre kama. Janfa beka labe président kama. Balma ou iba ye kafo stratégie do beka kebi jamana ngono ou te fe asimini shogel nunu nga fanga en laban. Amena kana anda do ala. Est-ce qu'il y a famu? Iba ye kafo seda ou te fekata ka buanga jamana kono. Mais ni ya seda ou te fekata ou ya nye fene anga jamana kono dendo de la. Balma ou mena révélation bande ka were. Bi samedi il m'a fait le 21 juillet 2023. 21 juillet 2023 si je ne me trompe pas. Donc balma ou partage de yinendo au fait aka ker aka achamambla aka j'aime aka ocha pour que anganda do angani émission blebelena parce que amena kuma minda mena sisa o bena anga vidéo signalé o bena anga vidéo tike o bena afin donc bien le 22 samedi 22 aka aketo est-ce qu'il y a femme donc 22 juillet 2023 parce que souvent datiko ni bea e ma do nga studio kono parce que ni do na studio kono e se ga émission là ben quand ya ore la ma demander ni munu be andeme ka studio ko la vraiment demain une contribution avec Adam pour que se ga studio d'ailleurs vraiment kana monde professionnel là donc abe excusez ou là et va y ka fo u bora ko premier ministre ka démissionner an yebe do fele la ou be fega colonel Duru ka olu bla yona amena andado ni sujet là ani ministre ti fega ta kunjumena be fega kawo de lawli donc ne mago be vraiment le maximum de partage pour que nga se andado ni sujet na très rapidement ka nga shérif ka fo chaque shérif tiami aidara kabako fratigi ala shérif ka so kabako fura la fura mununa ka impana bade ma tension diabète fou dimi rendimi kodimi. Je vous le numéro est 75 64 10 10 75 64 10 10. Quand on a kutubu nanga wale fo no eshaku la sana kane bele abese ko ateta te mochi ko kuna gelara malikola ulibeke ka kutubu ka segere ka chaque sala fo kanjalo alere fa esebu dauda kanjalo fo ya fo tuba kura donc aga foli o bele be ya esi ya famu ka victoire de gloire nyemo ba fo segu tungara gilla jo Sako jala koroji anaka chedo al sa partager augmenter pour que nga sega do vidéo konna la esi ya famu donc balmao amena do anga vidéo amena do akonna la ibaye kafo ube fega premier ministre asikibali kubaga déstabiliser kaka gouvernement nga bara tien abolo ni premier ministre la déstabiliser a blé kuna ye président la déstabiliser aba don ni coin a jamfa bedam ne la kabra forako élection date fixera mbalmo ibaye kafo do de te fait assimi nununga ou présenter do de te fait assimi nununga élection organisée en réalité au bara de Besséna ibaye kafo bi ame wakati mkonala ambora ka doga kuma me ko Abdoulaye Maïga est-ce qu'il y a famu ko avec premier ministre ko premier ministre do ko wa koni ala sona ka avec premier ministre Abdoulaye Maïga mbalma on gouvernement sigilé gouvernement kura min sigira ate dogo kun flabo dogana ijo au gouvernement membre do ko avec premier ministre alors que jamana premier ministre rebe jamana premier ministre banatala jamana premier ministre akli be defalendo jamana premier ministre niya tagalaje abeka barabani projet bawke mogo kasoro ministre u chela groupe do chela ka okuma fo mogo ma o rectifier ko Abdoulaye Maïga be ke premier ministre ko ni ala sona alors que premier ministre shogele mbalmo ya dabo ka fanga déstabiliser ou be ma dabo ka déstabiliser. Il y a d'abord un furugu do gouvernement na ou bien ma d'abord un furugu do gouvernement na ore lambalmo me kuma do foyer e mbalmo c'est-à-dire an kolosi an taka chokola ko nameta mo be jamana jigwala mo be ka jamana déstabiliser ou bebe ye kelengeleni
Abdoulaye Maïga anga bonya be agorola premier ministre ka bana konna la ni ya tagalay soutien ten aw maminda Abdoulaye Maïga ka aw ne Abdoulaye Maïga na akli bala ka meeting organisé ka ta kumbe ka défend tellement nga défend awati fo do ka semoro jugu nana ku kanto ye mun fo ko premier ministre mangene ko parce que o mangene de ko war tigrana ko de la ga me fa kan Abdoulaye Maïga la ou filla ou béa ya un Abdoulaye Maïga défend sans réserve. Donc il va y aller premier ministre qui aller la fia di ama. On la fia di le ama en allant ka barake ore magia doye ou beka feres ou beke kube premier ministre Senghor match. Kube premier ministre ni Abdoulaye Maïga bla yon na ka soro fentu ni yon che. Kube commencer ka akilna do godo kono a objectif te do rede ka manga wuli ka asiminga bara sabote abu. Ni commencera ka tension wuli ministre ni yon che. Ni commencera ka furugu wuli ministre ni yon che. Surtout premier ministre anaka ministre. Premier ministre de gouvernement nyamogoy. E ba ka fo Abdoulaye Maïga est-ce qu'il y a famu o ya ka duguma mogo de. Mais duguma mogo ne nana ko be ke sanfé mogoy. Il m'a commencé ka akilna do akilla est-ce que ni be fanga fe ka ngani mbarake. Est-ce que ni be fanga fe ka ngani militant. Wa ya fo keneminga. Mbolmo kene de n'intérêt bi référendum point fora référendum ko acteur institutionnel ou yoy akira ministre ka keneka Abdoulaye Maïga kume est-ce qu'il y a famu ministre damado kume sente mo kume ni kuma fora ko mabo ala mbolmo ni fene ni koro de ko ka gouvernement lawuli avant les élections anya ba objectif dola objectif casté mune ni gouvernement kana élection organisée ni ode est-ce qu'il y a comme aliyan ninche Mamadou Awa Gassama fene bora abala ko premier ministre ka démissionné na wakli bala référendum wakati donc objectif ou te fait coûte que coûte premier ministre aka élection organisée ou be fait coûte que coûte ka premier ministre lata ne premier ministre lata o bunu nyeshi asimima ore la bi iba parti koroba nunu chamaye ou ba fuga boroge dawla ou ba fo mogoye coûte jeni asiminga présenter li mais au Bémana ou le wafo oui koube constitution ko ou gouvernement ko mais duguma ou beba fo ko charti ko asimi se ka présenter ko charti ko asimi yere kumagandi kat se ka fanga soro mbalmo alors que shogel be ka bara barake bi ame wakati mina abeka bara beke ni président ga yamreadi abeka bara barake abeka bara beke asiminga vision ni asimingo minga ke premier ministre prele no ka tugu o ligne ko ore la yebe o be faka shogel lata parce que tellement ga be asimi fait tellement ga kolele no asimina tellement ga be fait asimine ka asimin bara nga nyabolo donc pour que ko bara tien asimin bolo be sorogana ni mbo ma retardement ni ko be premier ministre esi ya famu anaka ministre gansan bla yona mais en réalité o be kan baram ga Abdoulaye Maïga klekele mutiala Abdoulaye Maïga klekele ma ublala do ka faire de do ou ka stratégie parce qu'en réalité on tisse ko klenga fo ko président ga démissionner o ba fo de ko ka premier ministre ko ka o Senghor match aw ni ala che gouvernement sigibali gouvernement ma bara damne élection date fixera mo ko be wuli bi ki be mangan wuli président atoko premier ministre anaka gouvernement mamuru do che est-ce que mo ganga wuli bi ki bo manga wuli mbolmo ore la même fois wallahi janfabe ama bane na wakli bala ma wakli jigintuni est-ce ya famu sente mo do fena bora aga kuma konna la iba e ka fo aye mu ne fo aga kuma kono aya yira ka fo ko colonel do est-ce ya famu ko ode coup d'état imbara beke ko colonel do de coup d'état imbara beke mbalmo chenie dana tamayere aw M5 ibon activiste fait don akle kelema buanda wante soni mo ya kuma fami kele fo kaburu ka fo colonel durula ko colonel kele ne ga baraka bonga temeni colonel toye ko colonel kele esia bon ko de kele coup d'état nga kono kunte ko coup d'état kunte se ka ke mbalmo ikle kelema o me onda on to fo wani mo fo on bi kele fo kaburu parce que on n'y est pas là il veut faire jamana ci parce que il va dans ligne rouge dobe
Ni y'a ye fanga in bɛ ka ɲa bi colonel Duru ka fara ɲɔgɔn kan alo ni M5 olu ka fara ɲɔgɔn kan u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fanga in maintenilen bɛ olu de bolo o de stabilité surtout an ka kɛ i ka se ka i ka kuma dɔ fɔ M5 ma o bɛ ɲa o kɛlɛ bɛ kɛ ni politique kɛlɛ ye mais finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'a dɔn dans le passé finitigiw yɛrɛ dama bilala ɲɔgɔn na finitigi fɛn fɛn bilala ɲɔgɔn na dans le passé a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra Farafina o Thomas Sankara ninnu o i b'a dɔn o bɛ don terri dɔ de la k'a yira terri dɔ la est-ce qu'il y'a faamu k'o de ka baara ka bon ni tɔw bɛɛ ta ye o de ka baara ka bon o de bɛ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ Blaise Compaoré u kun donna o la k'a yira ko Blaise Compaoré ko n'i y'a mɛn Thomas Sankara ko Blaise Compaoré de don ko Blaise de ye baara bɛɛ kɛ ko Thomas de y'a bénéficié u continuera k'o de don Blaise kunna fo Ala nana kɛ terima fila fɔra ɲɔgɔn kɔ anw tɛna sigi ko la yɛrɛ n'anw natɔ ye Mali ko la n'anw natɔ ye an bɛ wuli an b'a dénoncer anw m'an ka colonel Duru anw bɛ u sudelen de fɛ anw tɛ fɛ furuku ka don u ni ɲɔgɔn cɛ anw tɛ fɛ an ka colonel Duru ninnu hali dimi kisɛ kelen a ka don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ balimaw ni mɔgɔ o mɔgɔ ye a la ko colonel dɔ ka baara ka bon ni dɔ ta ye walahi n balimaw agenda wɛrɛ de b'a kɔnɔ a tigi bɛ ko wɛrɛ de ɲini na walahi a ta tɛ Mali ko ye wa mɔgɔ o mɔgɔ b'a kuma fɔ a y'a lamɛn i b'a u bɛ colonel kelen de tɔgɔ fɔ u tɛ tɔw tɔgɔ fɔ u bɛ colonel kelen u b'u bala o de tɔgɔ la u tɛ tɔw tɔgɔ fɔ e n balimaw ça c'est très grave anw bɛ ka Ala deli ka fanga ɲuman sɔrɔ fanga ɲuman sɔrɔlen an kunna mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ sarasiw yɛrɛ dama ka dɔ sangalama kɔrɔta ka dɔ bila dɔ sanfɛ alors que u bɛɛ jɛra ka baara kelen kɛ o de la n balimaw n'an bɛ taa walahi n balimaw mɔgɔ tɛ jamana in politique sira maîtriser ka Choguel bɔ est-ce que aw delila ka premier ministre ye nin jeu kɔnɔ premier ministre de tout le temps n'a bɛ kuma a bɛ kuma Assimi a bɛ kuma CNT Malick Diaw a bɛ kuma 5 colonel a tile kelen a ma sarasi dɔ wusa ni dɔ ye a tile kelen a ma kɛ bon i b'a ye k'a fɔ dɔw de wililen bɛ bi nin baara la ko sarasi dɔ ka baara ka wusa ni sarasi dɔ ye ko sarasi dɔ de ye ko in bɛɛ kɛ ko n'i y'a y'an sera yan ko tuma bɛɛ ko sarasi ɲɛmɔgɔ k'i b'a ye k'a fɔ ale de bɛ to ko sanfɛla la ko tɔw bɛɛ bɛ n'i servi ni tɔw bɛɛ y'u servi ale bɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ servi k'ale de laban ye k'a yɛrɛ servi e n balimaw ça c'est très grave wallahi ça c'est très grave nin propos sugu nin kuma sugu ni nin continuera n balimaw an sigilen ɲɛna u bɛ fɛ ka sarasiw kari ɲɔgɔn na bilahi an sigilen ɲɛna mais an tɛ jɛn n'a ye wallahi a tɛ kɛ ne filɛ bi CNT ka ko man bon ne ma n t'a dogo ka sababu kɛ tiɲɛni baden de bɛ ka bɔ CNT ka côté la ka ɲɛsin fanga in ma mais a n'o kɛ moment ne tile kelen m'a fɔ est-ce que y'a faamu ko Assimi ka baara ka bon ni Malick Diaw ta ye ne tile kelen ma Assimi sankɔrɔ ta ka tɛmɛ Malick Diaw kan ne tile kelen ma Wage sankɔrɔ ta ka tɛmɛ Modibo Kone kan n'an bɛ kuma an bɛ kuma ni les 5 colonels le n'i y'a ye an tugura 5 yɛrɛ terme na o kɔrɔ de an tɛ fɛ mɔgɔ de ka don ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ fɛ mɔgɔ ka don ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko présent an b'a fɔ premier ministre n'an ko Sadio Kamara an b'a fɔ les 5 colonels pour que frustration an bɛ ka baara kɛ de frustration si kana na parce que fanga minnu tɛmɛna an y'a enseignement de tirer an y'a expérience de tirer an y'a ye k'a fɔ n'an m'an kɔlɔsi kuma bɛ kuma la n'a tora ka dugu minɛ k'a fɔ ko dɔ de ka baara ka bon dɔ ta ye dɔ de ka baara ka bon dɔ ta ye ni Ala ma jan kɛ walahi u bɛ fara surtout n'i ye Mali ta k'a lajɛ histoire la sarasi jɛ caman ka se farafinna ma sarasiw ka jɛ caman a labanna u yɛrɛ damaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ anw tɛ fɛ ka Ala deli o la anw tɛ fɛ o ka kɛ anw tɛ fɛ sarasiw yɛrɛ dama u ka keleya ɲɔgɔn na mais mɔgɔ dɔw bɛna ka na u sigi k'o kuma fɔ e n balimaw a ye ko analyser sa a ye ko analyser aw sigi a k'a lajɛ dɔrɔn aw ni Ala cɛ Choguel ni ninnu tigilamɔgɔw bɛ se ka comparer est-ce que Choguel tile kelen ye baara kɛ k'a fɔ ko sarasi dɔ ka wusa dɔ ye n balimaw Choguel bɛ fɛ sarasi ninnu ka kala de Choguel bɛ fɛ sarasi ninnu est-ce que i y'a faamu u sudelen ka to Choguel bɛ fɛ sarasi ninnu fɔ ɲɔgɔn kɔ kana don ni ɲɔgɔn cɛ n'aw hakili b'a la rectification wagati o y'a sɔrɔ aw ni sarasiw kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ n k'an kun bɛ Choguel dɔrɔn de kun tɔgɔ fɔ
Mais kabri rectification période temena. Mbolmo, ni Shogel tome anda ibe Assimi tome anda. Ni Shogel tome anda ibe 5 colonel tome anda. Mbolmo ba ila ko Shogel ti janfanti. Ko Shogel be joro ni sarasi cheduru nunu. Abe joro nuga sorry, abe joro nuga tefe uga fonyo. Est-ce qu'il y a vraiment? Ah, c'est-à-dire vraiment, comment nous mettons fort, bi. Ko dore yera coup d'état, ko kabri sogoma ko dore yera coup d'état là. Ko dore folo naga mo bora. O comment nous mettons fort? Eh, tchembalmo, même il faut peuple malien en yomne. En yomne, même on ti dore don. Nte dore don mais c'est affirmé avec certitude. En wa transition était en cycle yanare. Ni ala ni kraso nan kala ala la en transition était tien. En kala ala la. Mogote sarasu bla yogona. Sarasu te bla yogona wallahi kan balolento. Ante jena ye sarasu ka bla yogona. Chao chebe nan figa la me bo ami dénoncer. Chao che ko be sarasu est-ce qu'il y a famu? Il ko be sarasu bla yogona mi ka démission demander. Aw ni ala che ama classe scénario min kera Soudan flene bi. Généraux karle men yona armée tche dumon karle men yona. CEDEAO mi sago sorowa. Communauté internationale mi sago soro Soudan wa CEDEAO sigile ne dum. Aw ba klama. U te fe u ka che u ka ta. Aw ma ministre ka tagali la mena révélation men kawe. Aw ma ministre ka tagali la. Iba e ka fo ministre ko ku be ministre ka contingent elema ka ke CEDEAO e. Est-ce qu'il y a pour en même temps, CEDEAO ko kale be force en attendant bla. Kon élection ma ke. CEDEAO sigile ne do ate fe ka ta be jatemna de la. Abe fe droit nga colonel nunu nga fonyo. Obe fe droit nga finintuko nga fonyo. Est-ce qu'on ka ngo sira duma? A sigile nyebe obe fe ka déstabilisation wuli jamana kono. Ka premier ministre na ka gouvernement, ka premier ministre ni Abdoulaye Maïga bla yona obe fe ko ke. Obe fe sisa 5 colonel, ko colonel do re folo e ko nge. O te ka colonel ou fene bla yona, ka gouvernement kari yona, ka sarasu kari yona, no kera billahi jugube do. Analyse inflé, atsega soso, atsega chi. No kera jamana be ntuni wa. An ngani tagabana mina usani. Ala kan kisi nunu ngota yona ma. Ori la, ni mwo ya korobo kiba nga sarasu bla yona billahi bena anjole soro yen. E chanto dia mgolare. Anta dia mgola bi anta dia. Che ko be jamana déstabiliser be na sigile so tagalay no ka soro yere ko mo mo nga soro shogel la est-ce que Abdallah ga ni kuma me ondawa est-ce que c'est Abdallah ga me se bu tungara ga fo ko colonel do ga usan colonel do e Abdallah ga me ne amara silada Abdallah ga me adamandi go da me tayru bada Abdallah ga me groupe jumenda a me gid la jodawa fuga dugu kolo melege antene fo fuga dugu kolo melege antene fo ni ye mo mi ngani ko nunu ka karinyona a ben ala che ngani abe sigi irema billahi ngani abe sigi irema ate marchia ni finintigu u ya dam na yogon fe u ba laba yogon fe ni finintigu u ye kele minge kele u ba laba yogon fe ni ay bi abe fo Mali abe fo kanga fari ni colonel Duru ka fara Shogel ni M5 ka Mali be olu de bolo na fara M5 bebi yere ya kono ni force du changement bebi yere ya kono jamana be olu de bolo est-ce avant ali on be kuma minge est-ce que de la ka mais est-ce qu'on m'a vongo tuma be M5 ne donne M5 te sera cité est-ce qu'on m'a basé au côté ka parce que ami nyali de fait on te fait dono rivalité kana akana foko M5 ka ko M5 be ga ato ko M5 be ga ko into ta ko jugu ngata sara suka ame fe ko imbe ga tani yoy jigin yoro na kana angana tandi ko ga perem pasaka do ante fe wo foi ga soro nuni yonche Malion a aussi aga jatemenake John be fe ga transition déstabiliser John be fe ga ni fanga ntien a jatemena dro aga aussi mbora ga analyse minge analyse te wuli quoi ate wuli objectif ka Shogel ani Abdoulaye Maïga gouvernement sigi bali ka ulu bla nyona doyi kanto est-ce qu'il y a vraiment ko Abdoulaye be ke premier ministre alors que ba do ko premier ministre do be o kuye mu ka manga ulu gouvernement ya dama kono folo o folo flana do ko coup d'état kele ko colonel do de folo na ga chew yira
ko ye moy keleya ka commencer kana bega fay non ne de ninke no kera dro nyenwa ni ranker bedo ni ala ma jange we ko tiene ni M5 fana willa srasu alors ka on ne ni baraka on ne ni ke o te jamana ko be bane wa o la aw ma communication na aw man kuma chogo do réseau ka aw man kuma chogo do aw te songa piège na masa fora be fluence ngora aw te songa bia hono esi afamu donc ame mi fo ni déstabilisation na somena la ka ko be chao kono en bolmo wante ni la ibina njole soyen wallahi ni fanga inte bi ngam toy aw ne yeni kele sari fanga ina aw yera en première ligne ni srasu nana gele min kono o be ka bara min ke aw te son cheshiga fo ki be srasi nu la fo nyoko aw te son cheshiga namfiga ga jagilia ki be srasi nu fo nyoko billahi ante soama est-ce qu'il y a femme non à la division balma ke bora ka bla ça ante jenin division e bi ni aya siminga bara yana bulu armée bere sona bulu bere sona ou bere fara la yonga les 5 colonels ou bere sona ou bere be ga décision ta ni e transition me ga marché 5 colonels le premier ministre ou be ga yon famu ne ga barake effort ni bere ga baray mo chité mo chi sans fait ibe ka tagali finin tout ani M5 olu ga bara di tout jamana be jonin termune abe jonin termune esi afamu o la mbalmaw ni premier ministre Choguel bora premier ministre ala dien tongodo balmaw jugo bu sako soro billahi a ben ala nin kracha bawo klonga malila ni Choguel bora premier ministre ala dien tongodo ka soro transition ma ban wallahi femme me yele malila yinte minda abe politique don Choguel yi kalali kelade ay kalali kelade na kliba la dron mais exemple fitini ndaw ma dron est-ce qu'il y a femme Choguel bolé banala aka kuma fola ka discours folo ako ka be sarasufu e ka bu fo ku ye ale gundo sutura ko sarasin che duru be ku be kumta ale laje Choguel yo fo ko Malik Diaw manata Sadio Kamara be tale lay est-ce qu'il y a moro ko ne be tale Assimi metale ko colonel che duru be ko me va vient de ko dien donte o tita Choguel le ko wakale photo Choguel ko kale photo kelente ko na bura kenema ka photo kelente ko na bura kenema ka to aka bana ko nala ene ala che ni mo ka mo yo fa ibo ka Choguel ye ni kuma min fo au cours de ay communication message de lancer comme Malion ko ne ni sarasu bi nyongolo code de kuma na ay communication de lancer ne sarasu bi nyongolo ka kuma flo ko donte ko sarasu tetale la do mena yoro ni be banala inni ne be tilayo ni be banala inni ne be doigaw inni ne be ta shoni clair o de tilayo Choguel bola agrina ko communication folo de ke o koro de kayira male ona ni sarasu bi nyongolo andale no yona dutute ni sarasu no yonche e même balmo ni do be ka barake bi ku be gouvernement ni aka premier ministre bla yona ni do be ka barake bi ku be che duru fo nyongo kanga sigi ko laje billahi anta sigi kala dona na tawla ame labena ame préparation na amena chama nga démission demande atena me billahi a chama mena démissionner nous be placer mina o be joro mina billahi o be démissionner amega labengere esi avam amega labenge mo bunu meni bara la amena wuli ku ka démission amena wuli o be posu mina ka demander o ka bois place là. On va écrire à la présidence. On va écrire au CNT. L'unité de une transition et une unité. On mourrait de la fin, mais ça fait. On sigle mais un message d'alerte de là. N'ayeko na to anteso. Farafina benye joran mounye. Farafina bebe ga ensuite. On met son ifanga ga tie mona mana ko la sigle yana. Comme on doit avoir intérêt. Oui, meeting organisé en anta kalama. Un meeting gara échec. Akera échec. Jamana me se ka joki be on écarté ka boala. Akeri ka le droit il va résultat direct. Et c'est à fond. Donc balmon aka don c'est da o sigile ne be ka komolike.
u bɛ jateminɛ de la u bɛ dɔnyɔrɔ de la u bɛ ka tenter u bɛ ka dɛsɛ mais il faut pas que anw maliyɛnw ka sira d'u ma u bɛ fɛ cogo bɛɛ la ka don cɛ duuru ni ɲɔgɔn cɛ u ma dɔnyɔrɔ sɔrɔ u y'a ɲini k'u bɛ don u ma dɔnyɔrɔ sɔrɔ u y'a ɲini k'u bɛ u ni premier ministre bila ɲɔgɔn na Choguel ka discours kelen tɛ k'a bɛ Malick Diaw critiquer a la tɛ Choguel ka ministre ka discours tɛ a ta k'a lajɛ a ka gouvernement kɔnɔ a ka ministre tɛ ko a ministre kelen k'a ye CNT mɔgɔw dɔgɔya tɛ a lajɛ n'o ka sɔrɔ Choguel ka gouvernement ka ministre kelen k'a delila ka CNT dɔgɔya a lajɛ bilahi a tɛ Choguel clé de tout le temps n'a bɛ kuma a b'a fɔ ko fanga in k'a reposelen don bi est-ce que y'a faamu gouvernement bɛ k'a ka baara kɛ président bɛ k'a ka baara kɛ CNT bɛ k'a ka baara kɛ ko ninnu organe saba ka baara de don wa n'a bɛ kuma Sarasiw yɛrɛ kan est-ce que y'a faamu de façon générale a bɛ kuma ni les 5 colonels a tile kelen m'a fɔ ko Asimi a tile kelen m'a fɔ Asimi a ko cɛ duuru cɛw ye kalalikɛla ye Choguel ye kalalikɛla de ye est-ce que y'a faamu mais ni avertissement ye comme siban kɔnɔ o tɛ ladilikan mɛn a bɛɛ ni Ala cɛ n'an y'a ɲɔgɔn wɛrɛ ye an bɛ mouvement de wuli a tigi a bɛ démissionner ka bɔ a place la bilahi n ka laala la a bɛ démissionner ka bɔ a place la la stabilité de la transition o bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ on permettrait à quiconque kana k'i bɛ division don Sarasiw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ o cɛ y'a kɛ a bɛɛ ni Ala cɛ an b'i ka démission demander sans hésiter on est prêt à donner notre vie pour que une transition mɔgɔ kana don a ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ transition in ka laban Asimi ninnu y'a daminɛ cogo min na u ka laban o laban cogo la est-ce que y'a faamu donc n balimaw ni ne tun bɛ an bolo est-ce que y'a faamu ka da aw tulo kan a balimakɛ ni aw denkɛ Amara Sila jury chercheur n bɛ min fɔ a ye aw hakili sigi an ɲɛ bɛ bɛɛ la ni min bɔra an b'u bɛɛ yira diɲɛmɔgɔ la kelen kelen k'u bɛɛ yira maliyɛnw na u bɛ janfa min na Asimi a ye cɛ diya a ma cɛ diya Asimi bɛ kɛ candidat ye a y'i diya min diya Asimi bɛ kɛ candidat ye a y'i diya min diya nin gouvernement in bɛ élection organiser cɛ tɛ se k'a bali ni Ala ka masaya tɛ CEDEAO da tɛ don an ka jamana in na ni Ala ni kira sɔnna wallahi MINUSMA u bɛ taa n balimaw i bɛ ka mɔgɔ caman ye n bɛ kuma wallahi an bɔra ka MINUSMA kɛ mais n balimaw maliden caman tɛ MINUSMA ka tagali fɛ caman tɛ MINUSMA ka tagali fɛ u n'u ka raison n'u ka hakilinaw bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ mais n'an bɛ taa an bɛ se quoi an k'a to dɔrɔn aw ka dugawu kɛ MINUSMA ni MINUSMA bɔra an ka jamana kɔnɔ sisan n balimaw mɔgɔw ŋaniya bɛ commencer ka ye sisan réalité la parti politique dɔw de bɛ baara la u tɛ fɛ Asimi ka présenter de quoi a kuma u tɛ fɛ k'a mɛn quoi u bɛ ka baara de kɛ ji jukɔrɔ quoi n bɛ ka réalité de fɔ aw ye quoi n bɛ ka réalité de fɔ aw ye o de ye réalité ye mais ni Ala sɔnna a tɛ se an ye nin fanga in kalifa Ala ma ka kalifa Seku Lasana Kanɛ ma ka kalifa Buye ma Hayidara Mali karamɔgɔbaw bɛɛ Cheikh Sala an ye transition in kalifa u ma a n'a ka cɛkɔrɔba vraiment an b'aw fo k'aw barikada an bɛ kuma in an b'a bila yan don n'a nataw la révélation wɛrɛw bɛ yen ça va venir ni Ala sɔnna